kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la. Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan. Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan. Infashion fi. Aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw sigi ka aw ka ladala jɛmukan in kɔnɔ min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Limanaw nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ kɛnɛ in ka gafew mana bɔ ka se ka olu kɔnɔ kumaw lakale aw ye bamanankan na. Limanaw bi ye araba ye mars kalo ale ye tile 6 sɔrɔ san 2024 an b'aw fo dantɛ foli min na minnu bɛ k'an lamɛn radio joliba fana sanfɛ Bamako yan 105.0 Sikaso 100.1 min ye n k'a fɔ Segu 100.1 Sikaso 103.8 awa min ye Canal Plus fana sanfɛ radio joliba lamɛnnen bɛ ye 589 n'i y'o kɔri i bɛ an sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ Joliba TV News ale page ani radio joliba page Joliba FM ani YouTube ka limanaw nin bɛɛ an ka kunnafoni siraw ye kumana an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ n'aw danse limanaw an bolo falen bɛ bi kosɛbɛ gafew bɔlen bɛ yan awa minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'indépendant b'o la Nouvelle Horizon bɛ yan min ye l'informateur ye ale bɛ yan le soir de Bamako ale bɛ yan les échos welewele fo ka taa se le pelinkan ma ni fasidi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale aw ye limanaw jamana kunnafoniyaw de b'a kɔnɔna la an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw a kumana l'indépendant ka kuma fɔlɔ la a ko ayiwa min ye waati min dira premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ma ko M5 min ni awa ale yɛrɛ kun y'o ɲɛmaa ye awa ko tile 3 de kun dira ma M5 maa minnu bɛ ayiwa maître Mundaga Tall olu nɔfɛ M5 RFP k'u ko Choguel Kokala Mayiga tɛ olu ka ɲɛmaa ye bilen ko tile 3 de kun dira comité stratégique min ni awa o ɲɛmaaya bɛ Imam Umaru Jara bolo k'u ye ɲɔgɔn ye balalen kɛ kunungo yɛrɛ awa a kun lasera yɛrɛ ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ awa tile 3 na di premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ma n'o ye premier ministre ye bi ale min yɛrɛ n'a bɛ jɛkulu in kɔnɔ n'o ye M5 RFP ale de kun y'a ɲɛmɔgɔ ye ko hakilila in tara awa waati min kun dira n'o ye tile 3 in ye ko waati in tɛmɛna yɔrɔ kun dira sibiri tɛmɛnen in de n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ awa mars kalo tile 2 tɛmɛnen M5 RFP maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maître Mundaga Tall nɔfɛ olu kun ye tile 3 min di heure 72 ani 2 ɲɔgɔn na a bɛ bɛn o de ma ko Choguel ka bɔ ka awa a fɛla fɔ walima k'i jɛya M5 ko la n'i y'a lajɛ kunungo tarata awa waati min dira a bɛ n'a fɔ waati in dafara awa a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye min ye M5 maa minnu bɛ awa Choguel n k'a fɔ maître Mundaga Tall nɔfɛ ani Imam Umaru Jara awa maa min yɛrɛ bɔra ka kuma in déclaration kɛ o ye Jamil Bitar ye a ko dɔwɛrɛ tɛ Choguel Kokala Mayiga kɔni ko ale tɛ M5 ɲɛmɔgɔya la bilen awa ko kɔni o na kɛ bɛɛ y'a démocratie kɔnɔ o na kɛ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔman kɔnɔna la limanaw ko M5 RFP Choguel Kokala Mayiga awa ka ɲɔgɔn ye min kɛra awa ko maa min bilala a nɔ na ɲɛmɔgɔya la n'o ye président ye o ye Imam Umaru Jara ye ayiwa a y'a sɔrɔ maa minnu fana bɛ kɛnɛ kan ye maître Mundaga Tall kun bɛ yen awa Jamil Bitar ale yɛrɛ de ye kunnafoniya in kalan min ye M5 maa caman olu fana kun bɛ a ko kɛnɛ kan hakilila in taara limanaw ko M5 RFP kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ maître Mundaga Tall yɛrɛ min kun bɛ kɛnɛ kan ye ale ko n'i y'a ye nin hakilila in taara Choguel Kokala Mayiga n'olu a bɛ n'a fɔ u tɛ hakilila kelen na bilen sabu Choguel Kokala Mayiga ko awa a ye kuma minnu fɔ a ka jɛrɛ tɛmɛnen in na juma tɛmɛnen
palais des sports la na a ye kumaw fɔ ko kumaw la nɛniniw b'a la dɔgɔyalimaw b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman maître Muda Tall ko Choguel y'o kuma minnu fɔ o ma bɛn olu ma nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ jaabi yɛrɛ kɛra maa minnu dɔw bɛ yen minnu bɛ Choguel fana nɔfɛ i n'a fɔ Abdelkader Mayiga kunungo ale fana ye laseli kɛ ko nin kɔni ye janfa kɛnɛkan da yɛrɛ ye ka ɲɛsin premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ma wa janfa in na ko finitigi dɔw b'a la ko ni min ye Abdelkader Mayiga ale yɛrɛ tɔgɔ fɔli kɛ a ko ministre min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna n'o ye administration territoriale ye colonel Abdoulaye Mayiga k'o bɛ janfa in kɔnɔ min ye CNT ɲɛmɔgɔ ye conseil national de transition colonel Maliki Diaw k'o fana bɛ janfa in kɔnɔ min ye Abdelkader Mayiga ale de ye nin kuma fɔ ta ko ninnu ni M5 maa dɔw de bɛ to ka ɲɔgɔn ye kɛ ka janfa boloda ko ka premier ministre ka tɔgɔ tiɲɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye n'i y'a lajɛ limanaw hakilila in kɔni taara kunungo M5 maa dɔw fɛ n'o ye Imam Umaru Jara Jamil Bitar fo ka taa se maître Muntaka Tall ma o kɔni ko Choguel t'olu ka ɲɛmaa ye bilen wa Choguel yɛrɛ tɛ tɔndenya in na bilen l'indépendant ko ale ye kunnafoni sɔrɔ maa dɔw fɛ minnu bɛ M5 kɔnɔna la ko Imam Umaru Jara ale min yɛrɛ ni ale tun bɛ Imam Mahmud Diko nɔfɛ Imam Mahmud Diko nɔfɛ maakɔrɔ don Imam Mahmud Diko yɛrɛ bi yɔrɔ ale bɛ Algérie jamana kɔnɔ sigi la yen a ma segin fɔlɔ ale dun ka nani ko kuma yɛrɛ fana fɔlen bɛ o kuma fɔlen bɛ waati min na o y'a sɔrɔ transition a fɔra k'a fɔ ko Imam Mahmud Diko ale nɔfɛ jamaw olu ko fo transition in a fanga ka segin civiliw ma limanaw a ko kɔni bɛ nin cogoya de la ne jateminɛ kɛ min bɛ yan'o cɛ M5 kelen in kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Boubacar Ka Tarawele ale nɔfɛ ale ye Boubacar Ka Tarawele fana ko ale gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sababu kɛ ko M5 ka ɲɔgɔnyew minnu bɛ kɛ ko Boubacar Ka Tarawele dɛsɛra ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka baro sigi walasa maaw ka se ka kuma bonya ni karama kɔnɔ yɔrɔ Imam Umaru Jara de nana bila o nɔ na bi Choguel Kokala Mayiga ale fana gɛnna ka bɔ M5 la ɲɛmɔgɔya la o Imam Umaru Jara kelen de bilala waati latɛmɛ waati n'o ye vice président par intérim ye Choguel ale nɔ na limanaw kunnafoni filɛ nin l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la l'indépendant kelen ka kuma na bi limanaw n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ ko jamana saba minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan alliance des états du Sahel k'u bɛna wari bɔ u tɔgɔ la limanaw M5 RFP Malikura ale fana ye nin hakilila in ta ka barolasigi k'a kan k'a jira k'a fɔ wari kura min ni jamana saba in minnu bɛ AES kɔnɔna la k'u bɛ fɛ ka wari kura bila sen kan nka limanaw l'indépendant kɔnɔna la bi yɔrɔ AES ko k'olu bɛna wari kura bila sen kan nka limanaw i tɛ se ka wari kɔni bila sen kan k'a sɔrɔ ko juru b'i la o kuma de fɔlen bɛ l'indépendant kɔnɔ yan ko n'i ye jamana saba in lajɛ juru min b'u la ni o faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a bɛ se miliyari 4,500 ma o dun juru o bɛ sara UEMOA de ye a dun jarala k'a fɔ jamana saba in bɛɛ lajɛlen bɛ nin tɔn in fana kɔnɔ n'o ye Union économique et monétaire ouest africaine dɔw k'a ma ko UEMOA alliance des états du Sahel AES ale y'a lase k'a fɔ a bɔra CEDEAO la o kɛra janvier kalo tile 28 tɛmɛnen bi na bɛɛ kɔni ɲɛ bɛ min na bɛɛ sigin bɛ ka min fana kɔnɔ mana o ye k'a fɔ yalima jamana saba in o bɛ bɔ tɔn la min bɛ CEDEAO kɛrɛfɛ n'o ye u ka nafolo tɔn ye UEMOA bɛɛ sigin bɛ ka o fana de kɔnɔ o kibaruya fana bɛna taa kɛ cogo min na n'i dun y'a lajɛ limanaw jamana saba in o bɛ lahalaya min na bi limanaw u bɛ banbancɛ wale kɛlɛli la jamana saba in bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya min b'u da la gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o de siratigɛ la M5 RFP Malikura ye barolasigiba kɛ o kɛra dɔgɔkun laban in na ka hakilila bɔ k'a bin ka ɲininkali boloda yalima ko wari kura o kan ka bila sen kan wa a kɔlɔlɔw na jamana ninnu bɛna se ka s'a kɔrɔ cogo min na o kuma de kɛra barolasigiba ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wariko ɲɛdɔn n'u bɛ sɔrɔko ɲɛdɔn olu welela ko kɛnɛ kan ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o dɔ ye Modibo Mago Makalu ale ye sɔrɔ dɔnbaa ye an ka jamana kɔnɔ o dɔ ye Isa Jalo ye ale fana ye lakɔli karamɔgɔ ye kalanfa don sɔrɔko nasiraw la olu de nana jaabi kɛ nin ɲininkali in na Modibo Mago Makalu ka kuma la ale ko wari n'i ko i bɛ wari dilan i yɛrɛ ye i ka jamana kɔnɔ ko a bɛ tɛmɛ ni sira dɔw de ye
o sira ninnu caman bɛ tali kɛ limanaw fo i ka warisoba jɔ n'o ye banque centrale ye i ka nafolo ka mara o kɔnɔ wa fana fɛn ka sɔrɔ i bolo i ka nafolo bɛ se ka gulon min na awa min nafa ka bon ani min bɛ se ka jɔ wari jɔyɔrɔ la n'o ma kɛ a dun jɛla k'a fɔ jamana saba in na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ yɔrɔ a fɔra k'a fɔ sanu bɛ bɔ an fɛ yan jamana tɔ ninnu na pétrole ni dugujukɔrɔ nafolo bɛ n'u k'a ma ko uranium o bɛ bɔ o jamanaw la n'o sera ka kɛ n'o bɔli sera ka yakubaya jamana saba in bɛ se k'i dulon a ka wari la nka limanaw fɛn don min na ka gɛlɛn wa fɛn don min na a baara n'i ko i bɛ wari bila sen kan gɛlɛyaba de b'a la i n'a fɔ Modibo Makalu bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na a ko wari kura n'i ko i b'a bila sen kan Modibo Makalu y'a jira k'a fɔ ko n'i ko i bɛ wari bila sen kan wari sigana man di wari ye k'a fɔ i bɛ wari kura dilan k'a fɔ n b'a dilan bi walima n t'a dilan bi i b'o sigana la o tɛ se ka ɲɛ wariko la f'i ka jɔ i kolo la de i ka jamana ka juru kana k'i la wa fɛn ka k'i bolo i ka jamana wari bɛ se ka sinsin min kan a dun jɛla k'a fɔ jamana saba in limanaw juru b'u la u ka bon hakili ma miliyari 400 ani 500 ɲɔgɔn na u kan k'o de sara UEMOA ye jamana saba in bɛna se ka o juru sara cogo di k'a fɔ ka tila k'u ka wari bila sen kan UEMOA dun u bɛ gɛrɛ jɛkulu in na a dun jirala k'a fɔ hali Mali yɛrɛ juru min bɛ Mali la limanaw san 2023 tɛmɛnen in na Mali ye juru min ta a bɛ se miliyari 1000 ani kɔ ma ko hali san 2024 na Mali kan ka juru min fana ta miliyari 1443 n'a fɔra k'a fɔ juru bɛ ka ta e bɛ ka wari bila sen kan yɔrɔ a ma nɔgɔn limanaw Modibo Makalu ko jamana saba in o dun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna banque ba dɔ bila sen kan n'o ye banque centrale ye yanni u k'o bila sen kan u kan ka se ka ninnu ka UEMOA ka juru sara ka sɔrɔ ka u ka wariko bila sen kan nka wari kɔni tɛ k'a fɔ de bɛna wari dilan k'a ko teliya ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛ tila ka taa kɛ ni mun y'a dɔn ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon limanaw ale kumana san o san laadala gouvernement ale bɛ taa samɛ foli kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigi ma o laada latilenna Mali gouvernement n'o ye ministres olu bɛ taa samɛ foli kɛ ka ɲɛsin sankura foli ka ɲɛsin jamana kuntigi ma o de senfɛ gouvernement ɲɛmaa premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale laseli kɛ a ko min ye kalata labɛnni kow ye Mali kɔnɔ sankura natɔ in na Dr Choguel Kokala Mayiga ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ sen kan bi kalataw bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ ko baaraw sigilen bɛ sen kan siga foyi t'o la Nouvel Horizon ka kuma la bi ko n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen mars kalo tile 4 tɛmɛnen in na min bɛ sankura foli premier ministre ani gouvernement maa tɔw u taara sankura foli kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigi ma o de senfɛ min ye n k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga a ye laseli kɛ a kɛra Kuluba jamana kuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la a ko n'i y'a lajɛ sira o sira bɛ yen bi n'o bɛ se ka kɛ sababu ye kalataw bɛ se ka boloda n'i y'a lajɛ bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye carte d'identité biométrique ye ko o baaraw olu bɛ sen na n'i ye jateminɛ fana kɛ fichier électoral yɔrɔ a fɔra k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw bɛna tigɛ walasa jamanadenw ka se k'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la kalata ka se ka boloda ani kalata yɛrɛ labɛnni ko lakanako nasiraw la Dr Choguel Kokala Mayiga ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye bi min labɛn kɛlen bɛ k'a bila sen kan min ye gouvernement ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a lase k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ bɛ se ka i tɔgɔ ye fichier électoral kɔnɔna la ani fana san 2024 na yɔrɔ a jala k'a fɔ ko Mali jɔsen n'o ye refondation ye a baaraw ko n'i y'a lajɛ Mali kura ko 100 o 100 ko 100 o kelen bɛ a baara la yɔrɔ transition yɛrɛ tun y'a lase k'a fɔ ko kalataw bɔli a dɔgɔkɔrɔ n'o ye léger report ye o kɛra septembre kalo tile 25 tɛmɛnen in na hali n'a sɔrɔla waati ma fɔ a la nka gouvernement ɲɛmaa kɔni nin kuma fɔ k'a fɔ ni kalataw kɔni bɛ kɛ hali sini ko labɛn kɛlen bɛ wa fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ i n'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections EG yɔrɔ o baaraw kun sigili jamana fan bɛɛ fɛ o labɛn bɛ sen na ka taa se waati dɔ la Mali ka sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye ARAVEC ye
recensement administratif à vocation d'état civil o kun lasagolen bɛ faransi ka cakɛda dɔ fɛ n'o ye idemiya ye mali den dɔw sera ka o ndaraki ka bɔ faransi ka o cakɛda in bolo o b'an bolo bi ko foyi tɛ se ka kɛ bi k'a fɔ ko kalata a tɛ se ka boloda ni kuma fɔra premier ministre de fɛ docteur Choguel Kokala Mayiga limanaw nouvelle horizon ka kuma la tuguni ni kurantigɛ kelen bɛ gɛlɛya ye bi an ka jamana kɔnɔ limanaw ko nka sirako fana ye gɛlɛyaba de ye mali kɔnɔ bi nouvelle horizon ka kuma la ko ɲininkali kelen bɛ miliyari 42 o taara ko ka siraw dilan jamana kɔnɔna la ni Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ limanaw kɔsa in na ministre min bɛ sirabakaw kunna Danbele Madina Sisoko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 29 ale bɔra ka yaala kɛ ka t'i ɲɛda siraw kan siraba minnu bɛ ka dilan Bamako dugu kɔnɔna la yan a yɛrɛ ka minisiriso ye kunnafoni di k'a fɔ nin wulikajɔ in ka t'i ɲɛda siraw kan k'a kun de ye k'a lajɛ baaraw bɛ lahala min na ka se ka taa lajɛ i n'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a laɲini cogo min na a jirala k'a fɔ ko programme 3 ɲɔgɔnna olu de baara bɛ ka kɛ sisan miliyari 47 ɲɔgɔnna o bɛ ka don a la limanaw siraba minnu bɛ yen n'o bɛ Bamako dugu kɔnɔna la ni siraba minnu bɛ bɔ Bamako yan ka taa an ka marabolow la nka limanaw ɲininkali kelen bɛ fasiri fɛ n'a sɔrɔla siraba dɔ bɛ yen o bɛ bɔ Bamako yan ka taa fɔ Kayi ka taa fɔ Senegal a dun jɛla k'a fɔ nin sira in limanaw ni nafa bɛ sira la bi nin sira in nafa b'a la nka a dun jɛla k'a fɔ ni tiɲɛni fana bɛ yen bi nin sira in a tiɲɛni bɛ ka tɛmɛ jamana sira bɛɛ lajɛlen kan mali dun ka sɔrɔ fanba a bɛ bɔ nin sira in de kan n'o ye route nationale numéro 24 RN 24 limanaw a jɛla k'a fɔ nin sira in jamana ɲɛmɔgɔ waati dɔ la o kun y'a jira k'a fɔ sira in yɔrɔ in dɔw dilanna nka bi bi in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sira in kan n'i bɛ bɔ mali kɔnɔ ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen sira in gɛlɛya b'a kan ni mɔbiliw ma bɛn i b'a sɔrɔ bamanciw walima bandiw bɛ taa bin mɔgɔw kan nin sira in kan ka sababu kɛ sira yɛrɛ cogoya ye miliyari 42 min n'a fɔra k'a fɔ k'o dira ko ka siraw dilan yalima nin siraba in ale ta y'a la jumɛn de ye sisan o de ye ɲininkali yɛrɛ ye limanaw kunnafoni filɛ nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko l'informateur ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko bunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen ni o ko a ma ko carte d'identité nationale biométrique ayiwa ale sugubulon tali k'a di ko a kɔni bonya kɛra a ko bɛɛ lajɛlen la sɔsɔli ma kɛ a baaraw la nka société dɔ bɛ yen n'u kama ko société Cissé technologie yɔrɔ ale yɛrɛ ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Cissé technologie ka taa sariya ɲɛma nka jaja Cissé technologie yɛrɛ ja a tɛ tiɲɛ kan sariya a ma se ka se foyi sɔrɔ sariya ɲɛkɔrɔ segi kelen bɛ o kuma de kan bi o kuma de bɛ sen na bi ni affaire min filɛ nin limanaw ni sugubulon don carte d'identité biométrique couplé à la carte de l'assurance maladie obligatoire n'o ye AMO ye a fɔra k'a fɔ de ko carte d'identité biométrique ani AMO carte o ka dilan ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ kɛ carte kelen ye ko o ka ta k'o di Cissé technologie ma Cissé technologie halisa carte in a baara balila ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nka ko halisa Cissé technologie de kɛn bɛ ka dayɔrɔ sɔrɔ a fari la o kan a taara ni ko in ye sariya ɲɛkɔrɔ a bɔra n'a ye mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka taa n'a ye fo CEDEAO o sariyaw ɲɛkɔrɔ n'o ye cour de justice de la CEDEAO ye nka limanaw fasiri ka kuma la ko min ye cour de justice de la CEDEAO san 2019 ni mali kun ye sariya dɔw bɛ yen i n'a fɔ charte africaine des droits de l'homme et des peuples n'i ye jateminɛ kɛ avril kalo tile 26 tɛmɛnen ni sariyasoba in ɲɛma limanaw kiiri tigɛra kiiritigɛ in kɛra bɛɛ sigin bɛ k'a lajɛ jabaranin kan n'o ye audience virtuelle ye limanaw avocat minnu bɛ yen n'o ye jamana taw ye ani Cissé technologie taw bɛɛ sigin bɛ ka kiiri in lajɛ jaabi min bɔra kiiri in na ni bɛɛ ko sigin bɛ k'o kɔnɔ o kɛra juin kalo tile 25 san 2021 cour de justice de la CEDEAO a kiiri bɔra ka bin limanaw bɛɛ sigin bɛ ni min ye ko Cissé technologie ale kɔni binna sariya ɲɛkɔrɔ sabu jo ma di a ma a jala k'a fɔ société technologie Cissé technologie a ye sariya kɔni a ma se foyi sɔrɔ nin cogoya la n'i y'a lajɛ jamana dun k'a fɔra k'a fɔ jamana ye fɛn fɛn kan ka kɛ nin ko in na sariya fɛn fɛn kan ka bato i n'a fɔ charte africaine des droits de l'homme en déclaration universelle des droits de l'homme a sariya 3nan n'a 7nan ko nin bɛɛ lajɛlen bonyana jamana fɛ n'i y'a lajɛ
cour min bɛ CEDEAO tɔgɔ la n'o ye u ka sariya bulon ye ale kɔni Cissé technologie ka min ye sugubulon n'o ye carte d'identité biométrique ka a sugubulon minɛ na nin cogoya la k'o de kɛn ka dayɔrɔ foyi sɔrɔ Cissé technologie a fari la an bɛ don min na i ko bi a dun jarala k'a fɔ Cissé technologie min filɛ nin a ye a ka baara la jamana ɲɛkɔrɔ fɛn caman de bɛ yen a balila ka min kɛ sugubulon bɛ ta ka d'a ma i b'a sɔrɔ laɲini min bɛ sugubulon kɔnɔna la a t'o kɛ a bɛ tila ka taa bɔ ni sira wɛrɛ ye carte AMO min filɛ nin na sinsinlen bɛ o kan ko fo ka o carte AMO ani carte d'identité biométrique ko k'o dilan ɲɔgɔn fɛ a dun jirala k'a fɔ carte AMO ye bugunnatigɛ sɛbɛn ale ni bugunnatigɛ sɛbɛn min n'o ye carte d'identité o tɛ se ka dilan ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ i b'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔw don ɲɔgɔn na ka sababu kɛ mun ye limanaw i b'a sɔrɔ AMO maa dɔw bɛ yen olu tɔgɔ bɛ AMO la olu bɛ jamana kɔnɔ u ka min ye tɔgɔ dɔw b'a kɔnɔna la o ye gundo ye o man ka bɔ carte d'identité kɔnɔna la maa dɔw fana bɛ yen olu bɛ jamana kɔ kan olu sigilen tɛ jamana kɔnɔ yalima cogo di olu walima baarakɛlaw foroba baarakɛlaw olu tɔgɔ bɛ se ka don carte d'identité AMO kɔnɔna la ka tila k'o don carte d'identité biométrique kɔnɔna la cogo di Cissé technologie de kun kɛmɛ k'i sigi o kan ko fo k'o fila dilan ɲɔgɔn fɛ k'o baara bɛ se ka kɛ jamana de nana jateminɛ kɛ sa k'a ye k'a fɔ o baara in o tɛ se ka kɛ kanam dun a ka conseil d'administration min ye Cissé technologie ye i b'a sɔrɔ a bɛ baara o baara kɛ kuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a t'i sara hali kanam la o min baara bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ale de ka ɲɛkɔrɔla la limanaw ko nana tɛmɛ nin cogoya la dossier min n'o ye carte AMO ye a baara bɛɛ dun bonyana jamana fɛ a kan ka kɛ cogo o cogo nka ko Cissé technologie ale ka baara kolon kɛ kabi san 2017 fo ka n'a bila bi la ko carte d'identité biométrique n'i y'a ye a ko yɛrɛ sumayara fo ka na se bi ma n'i ye Cissé technologie sen bɔ a la limanaw a tɔ b'a den jamana de bɛ k'a lajɛ sa ka ko in ta ba la walasa min ye carte d'identité biométrique n'o ye bugunnatigɛ sɛbɛn ye a ka se ka dilan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka a sɔrɔ nka Cissé technologie ale de kɛlen bɛ k'i jɔ ko fo ka carte d'identité biométrique ani AMO k'o dilan ɲɔgɔn fɛ fɛn don fɛn sugu kelenw tɛ kunnafoni filɛ nin jamanaw an ye nin bɔ l'informateur kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ gafe min n'a sɛbɛnna n'a kuma cayara kosɛbɛ n'o ye finitigi min n'a tɔgɔ ye colonel Alpha Yaya Sangare ale ye gafe in sɛbɛn limanaw gafe in kuma cayara kosɛbɛ minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Seydou Traoré ye ale kɔni hakilila fɔ ale ko n'i y'a dan ale ma min bɛ minisiri caman walima jamana ye minnu taara jamana tɔgɔ la gafe in don min na a jirala jama la ko olu caman kan ka walan sɛmɛ walima u ka baarakɛyɔrɔ maa dɔw olu kan ka walan sɛmɛ n'i y'a lajɛ olu yɛrɛ cɛla ko premier ministre ale bɛ olu la walima ministre administration territorial n'o y'an ka mara caman wali minisiri ye u kan ka walan sɛmɛ walima u ka baarakɛyɔrɔ maa dɔw kan ka walan sɛmɛ u kan ka jamanakuntigi kɔni lafiya nin ko kɔnɔna la ko min bɛ adema minisiri kɔrɔ in Seydou Traoré dɔw kama ko Seydou Kirike ale ka kuma de ye nin ye colonel Alpha Yaya Sangare ka gafe min sɛbɛnna ni a kuma cayara n'a fɔra k'a fɔ armée tɔgɔ tiɲɛna gafe in kɔnɔna la a fɔra k'a fɔ ko armée a ye fɛn minnu bɛ yen n'a tɛ bɛn bunahadamadenya taabolo la min ye minisiri kɔrɔ in Seydou Traoré di Seydou Kirike a ko kuma in n'a cayara a ko a man ka se nin yɔrɔ la e ye minisiri ye a fɔra k'a fɔ ko gafe sɛbɛnna e yɛrɛ finitigi ye a fɔra k'a fɔ gafe sɛbɛnna ko jamana finitigiw tɔgɔ tiɲɛna o kɔnɔna la colonel Alpha Yaya Sangare min yɛrɛ ye finitigi ye ale de ye gafe in sɛbɛn limanaw ni gafe in sɛbɛnna nin cogoya la ko bi na min ye finitigi ɲɛmaw ye olu caman bɛ yen u kun kan ka bɔ nin ko in kalama a mɛnna n'a fɔra k'a fɔ Mali finitigiw ka ɲɛda de tiɲɛna nin cogoya la ko fɔlɔ a ka kuma fɔlɔ ye mun ye a ko service minnu bɛ yen u ka kunnafoni bɛ yɔrɔ min na n'o ye service de communication ye ani renseignement kunnafoni bɛ di yɔrɔ minnu na limanaw ko ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la walima a ko ka nɔgɔn ko mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn jalaki n'o tɛ a ye misali ta ko kabi san 2005 waatiw la yɔrɔ Mali ale ye ndolantan dɔ kɛ o kɛra kari mars kalo tile 27 san 2005 la yɔrɔ Mali ni Togo ye ndolantan kɛ Togo nana Mali dasi
2 ani 1 Samata Seko ka senkɔrɔma don dɔ baw olu bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a waati la jamanakuntigi Amadu Tumani Ture Ala ma hinɛ n'a la ale kɔni ma ko in a m'a bila dagirinda la maa maa bɛ yen n'o ye service de renseignement maaw ye minnu b'a kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔw ayiwa dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da a y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ u jɔyɔrɔ la ko k'a sababu kɛ u ma fɛɛrɛ ɲini Mali ka nin ndolantan in kɔlɔlɔ min bɔra kɔfɛ ka se ka a ko kunbɛn filanan a ko n'i y'a lajɛ primature n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye olu kun kan ka bɔ nin ko in kalama a mɛnna sabanan ye mun ye ministre min bɛ administration territoriale kunna ale kun kan ka a ka conseil juridique minnu b'a sariya ko ɲɛfɔ a ye a n'a ka communication olu kun kan ka dɔn k'a fɔ yan'a ka taa nin gafe in sɛbɛnyɔrɔ la a bilali sen kan gafe in kɔnɔ kuma u kun kan k'a dɔn naaninan a ko ministre min bɛ an ka min ye seko ni dɔnko ani sanfɛ kalanso kunna o fana bɛ nin cogoya in na ka conseil juridique kun kan ka ɲɛfɔli k'a ye yanni u kun ka taa nin gafe in sɛbɛnni kɛnɛ kan ko n'a ko sera nin yɔrɔ ma o ministre u kan ka walan sɛmɛ walima u ka conseil juridique walima u ka communication u kan ka u gɛn ka bɔ ministre so in na sabu u y'a to u donna fili la ka tila ka t'u sigi gafe kɛnɛ kan tuguni gafe min kɔnɔ kuma n'a bɛ jamana tɔgɔ tiɲɛ n'a bɛ jamana finitigiw fana tɔgɔ tiɲɛ a ka laɲini 6nan n'o ye ministre kɔrɔ in ye Seydou Traoré Seydou Kirike a ko affaire étrangère fana ale fana ka centre d'études stratégiques min b'a yira k'a fɔ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa a ka se ka bɔ kow kalama joona a fana ka service communication min bɛ kunnafoni di o fana kan ka lasɔmi ko maa caman bɛna fɔ ko Seydou Kirike e yɛrɛ kɛra ministre ye san 5 ko munna i ma walan sɛmɛ k'a bɛ jaabi min di olu ma ko n'ale don k'a bɛ walan sɛmɛ ko nka ale bɛ min f'u ɲɛna waatiw tɛ kelen ye bi in na ale Seydou Traoré ka se ka jamanakuntigi yɛrɛ lafiya nin kɔnɔna la minnu taara kɛnɛ kan n'o ye ministre ninnu ye u kan ka walan sɛmɛ walima minnu b'u ladi sariya nasira la ni kunnafoniko nasira la u ka gɛn ka bɔ baarakɛyɔrɔ in na o de bɛ se ka jamanakuntigi yɛrɛ lafiya a ka baara kɔnɔna la kunnafoni filɛ Soir de Bamako a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Libana aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye les Échos ale ni Pelinkan an b'u fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni kun cɛ jamanaw maire minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ projet PDRAS kɔnɔna la commune 102 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra mars kalo tile 5 kununko tarata dunanjigi so dɔ la Bamakɔ yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanaw a kun de ye projet min bɛ yen n'o ye projet PDRAS ye a ka baara minnu sigira sen kan walasa sigidalamaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o kuma de fɔra coordinateur du projet n'o ye Seku Jakite ministre kɔrɔ don an ka jamana kɔnɔ a y'i da don baara in na a ko baara in kun sumayara waati dɔ la coronavirus bana nana u ka nin projet in kabi novembre kalo la san 2019 fo ka n'a bila bi la nka u sera k'u jija projet PDRAS n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ yan a nafa bɛ se maliden 3 ani a n'a kunkanfɛn de ma jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ warimaraso Banque mondiale ani ambassade Pays-Bas ka taa se coopération suisse ma olu de ye dollar wari million 81 di walasa ka se ka baara in ka a bila sen kan limana waati n'a ka waati an n'a bila yan nɔ an ye nin sɔrɔ Echo kɔnɔna la ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an na o lakale aw ye o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la